الحمد لله القائل في محكم تنزيله قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمي على فكاتانو نيغا والي نيوماندو ألمي فانينا غاكما كانسانو ماونا كالما سرفوشيني أنفي محمد المصطفى تشيليلا فونا kɛra a somɔgɔ surun tugu ɲɔgɔnyali an'u kanuni ka sɔli ni hinɛ ɲini caya k'a kɛ danfɛnw na sɔn hɛrɛma kan muhammadul mustafa ko do a n'a sodungo sanumaw a n'a ka sahaba ɲumanw ani mɔgɔ de y'u tugu ɲɔgɔnya fo ka se alikiyama jɔ do ma yarabi ala ka ne ni aw ye o jamakulu sanuma in fɛ ka foli lase Shirifila TV lajɛbaga bɛɛ lajɛlen ma mali kɔnɔ fo ka se mali kɔkan ma aw fɛn fɛn ɲɛma dalen no an na ni wagati in na ka ladɔnniya ka fɔ bi wajulu kɛnɛ kan an bɛ yirimajɔ kadɔ bugu na Sheikh Mama Famanta ka zawiya dala ka sangani Sheikh Mama Famanta ka se a ka zawiya jama bɛɛ lajɛlen ma u ye wajulu kɛnɛba ɲɛnɛmaya ka sangani Imam Huseini ka bangeli nisɔndiyaw yirali ye ka ladɔnniya ka fɔ baara in kɛra ka bɛn janvier kalo ma san 2026 kɛnɛ in kun denbayalen no ni ka nɔrɔya ni an karamɔgɔ la ka camanw ye bilasirali kun fɔlɔ bɛ kɛ an ka shirifikɛ fɛ an ye min sɔrɔ a ka walawalali kan n'a ka bilasiralikanw na ne n'aw ka jɛ k'a ɲɛmada o fɛ. La jɔnni ka don kuma la n bɛ diɲɛ ɲini karamɔgɔ fɛn fɛn bɛ kɛnɛ kan minnu kɔnna n ye Mukadam Li Ustaz Kone Imam Traore karamɔgɔ fɛn fɛn bɛ kɛnɛ kan bɛɛ tɔgɔ tɛna se ka fɔ an bɛ diɲɛ ɲini a bɛɛ fɛ an ka gɛrɛ o kuma la ka sira ɲini kɛnɛ tigi fɛ n'o ye Sheikh Mama Famanta ye ani an balaka minnu bɛ yan n'u sigilen don fiɲɛ la kɛnɛ cɛla i b'a dɔn nin ye Ala ka mako ye. Caman dalen bɛ so kɔnɔ sisan ko nɛnɛ ka bon nɛnɛ dun ka bon fɛnɛ nka i bɛna kun min kama o ka kɔrɔ n'i yɛrɛ ye Rasul sallallahu alaihi wasallam an b'a fɔ dakuru ye fitinin na ko Rasul choisira Ala fɛ k'a sɔrɔ silamɛya yɛrɛ mana fɔlɔ Rasul sallallahu alaihi wasallam ka denbaya Alkaba kono jo 360 min kun bɛ yen a kun kalifalen don Rasulu ka denbaya de ma jɔnni silamɛya ka na ni maa min ni den min wolola du kɔnɔna la u b'a tɔgɔ da Alkaba jo dɔ la nka Ala ma sɔn abadan lezi Rasulu fa o tɔgɔ ka da Alkaba jo dɔ la Rasulu fa tɔgɔ ye jumɛn Abdullah Ala ka jɔn kɛ ka sɔrɔ silamɛya mana fɔlɔ u ka du kɔnɔ den tɔw minnu wolola yen olu caman tɔgɔ dalen bɛ Alkaba jo de la Ala ma sɔn Rasulu fa o nɔrɔ bɛna bɔ cɛ min na a ma sɔn o tɔgɔ ka da Alkaba jo la bada a fa tɔgɔ ye Abdullahi Ala ka jɔn kɛ ka sɔrɔ silamɛya mana fɔlɔ dɔw bɛ se k'a fɔ ko Abdul Mutalib ko fɛnɛ tɛ jo tɔgɔ ye Abdul Mutalib kira mɔkɛ Abdul Mutalib ye surnom de ye Abdul Mutalib tɔgɔ yɛrɛ ye Shaybatal Amdi ibn Hashim Shaybatal Amdi ibn Hashim a tɔgɔ yɛrɛ ye o de ye a bɛ tɔgɔ ninnu kɔrɔ jateminɛ n'an bɔra Rasulu fa la Ala ka jɔn kɛ an bɛna a ba la Aminata o kɔrɔ duwawu jaabi Aminata duwawu jaabi muso fɔlɔfɔlɔ min ye sin di Rasulu ma sallallahu alaihi wasallam ni ye mɔgɔ caman b'a miiri i n'a fɔ Alimatu Saadiya fɔlɔ ma sin di Rasulu ma muso fɔlɔfɔlɔ min ye sin d'a ma o tɔgɔ ye Suweiba kɔrɔ ye baraji bɛ ta yɔrɔ min Suweiba kɔrɔ y'o ye an ba Aminata kelen k'a yɛrɛ sɔrɔ diɲɛ ni lahara sababu ɲuman na Abu Lahabi a ka jɔnmuso min bolila ka na fɔ a ye ko i balimakɛ min fatura a ka sotigi y'a yɛrɛ sɔrɔ bi dencɛ o jɔnmuso in de ye Suweiba ye Abu Lahabi a y'a tɛgɛ denkɔni kelen kɔrɔta
ko ay jo muso in kan horoya muso ja ko so rasulu bangeli afala ka bulu de won flana korota ko shindi dema balmake dema no rasulu sallallahu alaihi wasallam so iba folo folo de shindi rasulu ma ka ko alimatu sadiya ni sallallahu alaihi wasallam shi min kofe rasulullah murami joni bulu al halima koroye munu katala mo dugu jumena saadiya kunandiya laka rasulu resume nyana dron amba fo abora alaka jonkela duwa ujabi a bangi baraji shindama munu ya lamu kunandiya dugu kono huwal mustafa rasul sallallahu alaihi wasallam nin ko nunu abora cheba o chebala nogo ma du o cheba shila na miti rasulu bokulu shila fuka tabla fada mala alati son la rasul sallallahu alaihi wasallam ni sheikh mamman fumata e kenesigi o togola o ka kan o illa da e korole o te bali auna femba joni ga kabako yala femi ya fufu abanma imba hawa ani fanmai ami kabako ya ulla jona kabako ya sheikh mamman fumata la akadem seni afuna kini ya kono ala ya hakili nyuma min dama kama nyuma kadimi ka tugu ma nyuma ko dugi ma nyuma be awaliyu bona be shek ma famanta be wo ya ba be serta ma min be balola min te balola oyi ala ka kuna njadori ma ngo itsega ke ma nyuma fe itsegu kanuni erete ma nyuma ndo ni ma nyuma jelite erela ni ma nyuma jelite erela itisega ke ma itisega ma nyuma kanu donc shek ma famanta e ma nyuma ni rasul sallallahu alaihi wasallam asigilin dondo anaka sahabau doso kedo boto flela doso ya kerola sineni ndo babulo bishini ndo babulo anana tema rasul doso ke wole kana sallallahu alaihi wasallam akuchema doso ke makika sineni mbalaka kumamfe doso ke go nega sineni me kuma ifetu goji rasul go doso ke makika sineni bega fonye ko ajigina sansan ya deuna kungo kono ko iya mine ki ga sabali ka blabta shinda deuma bani deya tin koso dusuke ka bagoyara ne gasne ne ga kuma ifenin tugola dusuke go rasuluma ke edella ka ifanu me ko donso be bagam mine abita kungo gono kata shi ka baga minini ko mine aselu no ka kla ko bla ko kata fo rasul ma ko ja ko maga ka o be mi fo rasul ka fatu ala ko tiens do e ko baga mi kuma ife tuguji ale ma don ko folo ma oni laba ma ko ntike do ni baga o me kuma le bo kuma me ni fiye bi ci avec kuma yiri u fe kuma fen suku be fe rasulé do soke delika ka sineni bayin bla bisini bla ta shinda de makana tin koso bani de tin koso do soke go rasulu ma ne ya bla ta ne ya bla ta na masigindu abike togoji kawa ko yoro de la dan fen ba min kadi alay katme dan fen beka min be sera alay katme dan fen beka rasulu go do soke ma ne ya bla na tara na masigi ibene mine kan ki ga join bagan kun koso bagan kun koro kungo kono fen bisini koso rasulu go kunna masigi ko gale mine ka ke join an joni la fulinu ambe yada katami bagan aramadin tede bagan koso rasulu ya yere di ko ali ka ke join ni bagan ni sine ni bisini masigi don soke bisini bla tarashinda deuma sera deuma dron ako aywa awatila jona wishimi mesegi jona kata
nkelen do ga rasulu de ke garantie ngana shindi awma sini de munu bangira bi bisinde munu bangira bi ja olu be rasulu do jango eni nema mbalmake mbalmanso bisinde ko bama ko ubashin kera haramu ye oluma atanke amasigin kata rasulu bo bolula bisinde mashimi bisinde mashimi o misali chama ambe misali ta arabu chama kan chama be an refa Sheikh Umar Futi Bangile ka be sungalo Shabani Sigama mo be sosola sini sungalo sini te sungalo dugu jera masonga bashimi asuna kile masonga bashimi foga fitri wole fo fitri wole na suna ka bashimi ola ka kuma surunya bisini deun masonga shimi sabula rasulu kelen do garantie olugo ku bashin kero ma haramu ye bisini segina gata dosoke kabako yara alimanyala ko maganka o be kami fo rasulu ma ko fato don don lidala don kuma ba fola de don shahiru de don ko tiente dosoke ashhadu la ilaha illallah fo ay bisini labla tara diun koro ale tubira atura rasulu bo sallallahu alaihi wasallam le sombe na ansima mbe soronina enine Isa Abdurrahman Traoré on be son ka an yere ka an ga ke join bagando koso antisi la dafe shini ni che bayin tikele dafe shini rasul tikele sallallahu alaihi wasallam naam ali naam ali ku fantan mamnu buire damya kata suna mayama rasulu ka suna ere ni ya jate mine fantan ya didu rasulu ga tijani suru ala fatul suru la kan baisha radhiyallahu anha ka bol jona ga gluki do gloni me ku drome wolon vla be gluki poshi kono ka gata taka saragati ka le rasulu be samea ka daliba masa kumbe ka drome wolon vla to ako drome wolon vla dinar drome wolon vla ka be samea ka makumbe ka taka drome wolon vla to ako ali mami ma rasulu kanu ala bi se ga ya fayma togo do fe rasulu koso jango be am mamu ya kanu yahudiya keta mi Muhammad sallallahu alaihi wasallam rasulu to sebeni doron to ko sebetu kanu ne dona yahudiya keina ay to ko kanu Muhammad to sebentu jara ay to ko ta ko ni to ko chekan ni to ko kan ay to ko ta ka embrasser silamete ati rasulu fe atoko sebentugo ala yo kanuni bla dusuguna aya rasulu to kanuni kanuni kanun jeli ala ko dami ya rasulu to embrasser din kanuni kanun tien re kale to da to jeli jahannama kono sallallahu alaihi wasallam abu lahab kelin ninda sirama ay sowi bala tubi akanina ma kuna ya bolde gon fla korota bolde gon flying drone korota rasulu kanun koso suna to begara rasulu juguya na kele de koso ay kira sege ay rasulu sege ay rasulu de muso fla furu sa so mada kele abu lahabi me onata be o mi kira jugu finye ni do ni sui nyona teneshu abu lahabi be nema soro jahannama konnala abulu de gon flamina korota na rasulu kanu ya kanyina ma yakuno abi bulu de gon kelen do adala abi ji samanu ya abi hina soro noye abi bulu de gon flana ndo adala abi nono samanu ye abi nima soro noye teneshu Sheikh Mama famanta be kenesigi o teneshu ni woni latana ka Hussein ta fara o kan biswina o kene baye ngo alni shube ko amna Sheikh Mama famanta ya ni na fe tugumi ko anga dakuru en flafo ambo fo anti bokuma ina fiu nkoroke imam Mohamed Haidara
mbaka dala foli la si a Sheikh Mamadou Fumantama anga du betola ka an koroke anyema Mali Islamé benyema Seyd Sherif Ousmane Madane Haidara amba foni kenen kono ya El Hasman Khalafu Haidara ani Sherif Ousmane Madane Haidara ujera ku chamana ka hinan Islamé su bela jelena bi shegu dugura auna jombe anga kabila be kuna jomu Imam Mohamed Haidara ani Sherif Ousmane Madane Haidara u ñogon kalama o tege bi ñogon bolo lek ma fo la abi qur'an kono tugum la ikrah fi din wajibiyati din la rasulu min tirani hinay ala ko ce bami ma qur'an kono wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin kakla ka tanu a jogo ni jogo ye wa innaka la ala khuluqin azim kibe jogo ka Muhammad jogo mi ka bon kosobe e na fora o dine kele o hine dine makari dine no sutura dine clanin dine na fora ko ma do rebunu tabi ko ke tieni dine ka tieni ke ni dine togoy mali kono ya Rasul Fatih sallallahu alaihi wasallam amba Aisha ni ngara radhiyallahu anha aku Rasul jogo kuye muye aku ko Rasul jogo kuye Qur'aneri khana khuluqul Qur'an donc amba famiola ka fo kira jogo kuye Qur'anedi arabu jogo kunte kira la Qur'ane jogo re kumbe Rasulullah arabu ya jogo kunte Rasulullah no kuma fora hakilitigu ba fam ma min yalala arabu ka rola kosobe be arabu do Qur'ane jogo de kumbe kirala arabu ya jogo kunte kirala Sheikh Abdurrahman Traoré Sheikh Mamadou Fumanta an kunna bade ya folila an nana beni wajilu ye Sheikh Mamadou Fumanta ina fa ngata ku ye flafo kulo garzga kirani an bala dili ala ka jamana sabati ka mali kolosuma ka mali kolosuma ka an bala muso nan denso wala ko furuko no ya denke woni denso wala ko barako no ya ala ka kalanko sabati ala ka an sigere ma an si sambala uma ci ba kanna wala roma ko so sallallahu alaihi rasul ale ka bilasirali sanuma nunun kɔfɛ kɛnɛ mɔgɔba welelenw bi bɔ k'u ka nisɔndiyaw n'u ka folikanw kɛ an ye min sɔrɔ o la an ka jɛ k'o seereya ɲɔgɔn fɛ an bi ala tan ka ala barikada an bi tila ka ala tanu ka ala barikada ala yɛrɛ kote ko na ale tanu ka barikada ko a ba an jidi fɛn bɛɛ lajɛlen la o kɔfɛ an bi sɔli kɛ ka caya seydul basharu kan mun ye farikolatigiw lasɔn hɛrɛma ye ni kɛnɛ yɛrɛ sigi kun ye ale kama ye ani a mɔden sanuma kama an bi Allahu Taala deli ala ka hɛrɛ k'an ye olu kama an bi naba cɛma naba musoma bɛɛ lajɛlen fo ka bɛ barikada ni an ka kɛnɛ sigibaw tɔgɔw ye kɛrɛnkɛrɛnma ka damina Seko Mama Famata kana a ka kalifa la mun ye Abdurrahman ani kɛnɛ sigiba bɛɛ lajɛlen an b'a bɛɛ lajɛlen fo k'a bɛ barikada ni Bakɔrɔbabugu imamu dalanɛ ye an bi Allahu Taala deli ni kɛnɛ ninnu sigili ala k'a caya ya Rabbi yama ala k'a caya bal ala ka kiba ko sallallahu alaihi wasallam ko ni kɛnɛ ninnu n'a ɲɔgɔnnaw a bɛ fɔ ninnu de ma ko arawdali janna ko alijinɛ nɔgɔforo n'an bɛ jurumu yafa ɲini ni kɛnɛ ninnu n'a ɲɔgɔnnaw de ye jurumu yafa ɲini kɛnɛ ye o tuma na n'an bɛ ninnu nafa dɔn an kan ka ni kɛnɛ ninnu sigi caya yani an ka taa ɲɛ an bɛ foli di an ka sirifukɛ ma mun ye an ka karamɔgɔkɛ ye mun ye an bɛɛ lajɛlen karamɔgɔ ye mun ye Ousmane Madane Haidara an bɛ Allahu Taala deli ala ka hɛrɛ kɛ an n'a ye ya Rabbi yama ala ka an kɛ sirifo kanubaw ye
ala k'o kɛ kiraba in kanu kosɔn an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ barikada ka an ka kuma daminɛ ni ala tɔgɔ barikama ye ka foli lase an ka sherifuw ma ka daminɛ an ka shekuba la Sheikh Usman Sherif Madani Haidara k'a fo k'a waleɲuman dɔn ka dugawu k'a ye ka tila ka dugawu ɲini a fɛ a n'a ka du bɛɛ lajɛlen sherifu minnu bɛ kɛnɛ kan yan k'u fo k'u waleɲuman dɔn ka dugawu k'u ye ka tila ka dugawu ɲini u fɛ o kɔfɛ ka foli fɔlɔ an balakaw la an balaka minnu bɛ yen n'o ye zawiya musobaw ye tɛnɛsu o tɛnɛsu olu minnu bɛ yan ka an lamɛn mɔgɔ bɛ yan o mɔgɔ tɛ yan o u bɛ nin kɛnɛ in kan poussière la nɛnɛ na k'u fo k'u waleɲuman dɔn ka dugawu k'u ye ka tila ka dugawu ɲini u fɛ an falaka minnu bɛ yan tɛnɛsu o tɛnɛsu ka an lamɛn ka dugawu k'u ye ka tila ka dugawu ɲini u fɛ ni o tɛmɛna ka bɔ yen ka dugawu kɛ an ka seku yɛrɛ ye min ye sigi sababu ɲuman ye n'o ye Sheikh Alhaji Mama Famanta ka dugawu k'a ye a b'a ka ɲɛnamaya fɛ cogo min na ya Rabbi ala k'a kɛ o kɛcogo la ni ala ye seku ɲɔgɔnna caya wallahi silamɛya bɛ bɔ dibi la n'an ye seku fo an bɛ Mukadama Dramane Traoré fo ale min tɛ sɛgɛn a tɛ ɲinɛ k'a fo ka dugawu k'a ye ka tila ka dugawu ɲini a fɛ maa minnu bɛ nin ko in labɛn lɔgɔkun o lɔgɔkun dimanche o dimanche k'u ka ciw bila ka n'a labɛn anw bɛna u sɔrɔ ka tila ka taa k'u to yan k'u fo k'u waleɲuman dɔn ka dugawu k'u ye ka tila ka dugawu ɲini u fɛ an t'i bɛɛ tɔgɔ dɔn nka ka bɛɛ lajɛlen fo usa min yɛrɛ sigilen n'o ye usa Sangare k'a fo k'a waleɲuman dɔn ka dugawu k'a ye ka tila ka dugawu ɲini a fɛ an bɛ nabaga bɛɛ lajɛlen fo ni kɛnɛ sanuma in kan su in na an karamɔgɔ minnu bɛ kɛnɛ kɔnɔ yan an ka foli b'u ye an fa minnu bɛ yan an'an ba minnu bɛ yan an balima minnu bɛ yan silamɛ ɲuman minnu bɛ kɛnɛ in kɔnɔ yan an ka foli b'a aw ye kɛrɛnkɛrɛnya ma foli an b'a di kɛnɛ in sababu ɲuman ma n'o de ye an ka shehu belebele ye a Sheikh Al-Fadil Sheikh Mama Famanta an ka foli b'a ye an ka bonya b'a yɔrɔ a Sheikh Mama Famanta n'an ko bɛ ala ka waliyu bɔ bi ka bila dugukolo in kɔ kan Mali in kɔnɔ yan ale b'a mɔgɔ kun fɔlɔw cɛla sabula ala jɔnw olu taamasiyɛnw tɛ dogo a Sheikh Mama Famanta anw y'a dɔn ni sabali ye an y'a dɔn ni majigi ye an y'a dɔn ni alakira kanu ye sallallahu alaihi wasallam nin koɲɛ saba tɛ dafa maa si la fo ka taa sɔrɔ ala ka waliyu dɔ don o la an bɛ dugawu de ɲini a fɛ kɛnɛ in kɔnɔ yan a ka dugawu kɛ silamɛ bɛɛ lajɛlen ye k'a ɲini ala fɛ an ka jamana in yɛrɛ ala k'a basigi ala ka jamana in kisi ka bɔ a juguw tɔɔrɔ ma n balimaw n'o ye a Sheikh Ahmad Tijani ka taa se a Sayid Badra Ali Haidara a Sayid Ibrahim Haidara a Sayid Haruna Haidara Imam Kishki a n'an dɔgɔ tɔw bɛɛ lajɛlen an bɛ foli di o fɛnɛ ma sabula olu bɛɛ bɛ kɛnɛ in kɔnɔ yan farikolo de la aw ɲɛ tɛ o la sinon o bɛ kɛnɛ in kɔnɔ yan an karamɔgɔ Lawo filɛ nin ye yan ale bɛ kɛnɛ kɔnɔ o kɔrɔ ye a Seydi Sherif Madani Haidara b'o kɛnɛ kɔnɔ de Usa Sangare filɛ nin ye yan nɔ olu bɛ kɛnɛ kɔnɔ sigasi t'a la fiyewu Sherif ka kɛnɛ de don donc an bɛ dugawu de kɛ o ye ka dugawu ɲini o fɛ ya Rabbi labanko ɲuman ala k'a dan n'o ma labanko ɲuman ala k'a dan n'o ma wajulu kun filananw bɛ kɛ an karamɔgɔ Ustaz Alassane Sangare an ye min sɔrɔ a ka bilasiralikanw na an ka jɛ k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ bisina ni ala ka diɲɛ ye an bɛ yirimajɔ an bɛ yirimajɔ an bɛ an balimakɛ ka yɔrɔ la a n'an sinji ani an karamɔgɔ n'an ka seko Ustaz Alhaj Mama Famanta an b'ale ka yɔrɔ la si an b'a ɲini ala fɛ sigi kun ye min ye o de ye alakira mɔden Imam Hussein sigi kun de ye ka se ka barika ɲini kɛ ala fɛ k'ale ka bangeli zikira a hakili jigi k'o kɛ an badenw ye o la an b'a ɲini ala fɛ ni kɛnɛba in sigira cɛba min kama ala bɛ ko kɛ a kama wa ala bɛ ko bila a kama an bɛ ala deli ala ka kɛ Seydina Al Hussein bonya kama
an fɛn o fɛn hami min banna yan min ni ala ta bɛn ala k'a bɛɛ dilan ni tɔɔrɔ min bɛ min ka yan an b'a ɲini ala fɛ ala k'o tɔɔrɔ ɲɔni ka dugawu kɛ an karamɔgɔ ye sɛjidi sharif usman madani hayidara sija ni kɛnɛya yarabi ala k'o d'a ma yarabi ala k'o d'a ma ala k'o d'a ka denbaya kelen kelen bɛɛ salli ala rasulillah su in na an ka imamu ani ka fara a ka misiri mɔgɔ bɛɛ kan an ka foli b'u ye a tila u bɛ kɛnɛ ka su in na a bɔra ka kuma a ye bonya kumaw fɔ ala ka imamu sara ala ka hɛrɛ k'an n'a ye hali bi a ka sigida silamɛya ala ka jidi o kɔfɛ alimami folen kɔfɛ an ka karamɔgɔ caman bi yan an bɛ minnu tɔgɔ dɔn an tɛ minnu tɔgɔ dɔn kɛrɛnkɛrɛn ma an balimakɛ ani an karamɔgɔw ka bɔ Sikaso an ka sɛkoba n'o ye an bɛɛ fa ye Bɔkari Madina n'i y'ale tɔgɔ fɔ Mali kɔnɔ yan bɛɛ b'a dɔn i kan bɛ min ma parce que n'i ko Bɔkari Madina dɔrɔn bɛɛ b'a dɔn i kan bɛ an fa in de ma a denkɛ bɛ kɛnɛ kan n'o ye Mansuru Sanogo an bɛ foli k'u bɛɛ la sini na k'u bɛɛ wale ɲuman dɔn k'u bɛɛ barikada an ka foli b'a ye cɛkɔrɔba yɛrɛ an b'a ɲini ala fɛ ala ka sini kɛnɛya d'an ma ala ka sini kɛnɛya d'an ma an bɛ belebele yɛrɛ min ka kɛnɛ ka sini na n'o ye mama Famanta ye Famanta k'a dɔn an bɛɛ b'a fɛ ala kama an bɛɛ b'a fɛ kira kama wa an b'a fɛ sirifu kama mama Famanta a ye diɲɛ bɛɛ kama kɛrɛnkɛrɛn ma karamɔgɔ n'a ka denbaya n'o ye sɛjidi sharif usman madani hayidara n'i ye ɲuman kɛ karamɔgɔ ye a t'a dogo diɲɛ bɛ bɔ a kalama o ye kira ka kuma de ye ni maa ye ɲuman k'i ye a fɔ a tigi ni ce wa kana ɲuman dogo dɛ kana ɲuman dogo ɲuman dogo la hɛrɛ t'a tigi nɔfɛ wa o de ye maliyɛn caman sɔrɔ bi i bɛ ɲumanya kɛ min yɛrɛ ye ale de bɛ yaala k'i tɔgɔ cɛ nka sɛrifu usman madani hayidara ko k'o de ka dabila ne hakili la hali sisan an bɔra ka imamul Hussein an y'a ka anniversaire kɛ Bangɔni na wajibi kɔfɛ karamɔgɔw fɛ karamɔgɔ taara ka dugawu kɛ kɛnɛ kan ka tila ka wajibiba kɛ an segilen ka na a ka sanfɛla la a sigilen a da sera mama Famanta tɔgɔ ma a ko mɔgɔw ma minnu bɛ a kɛrɛfɛ an balimakɛ tun bɛ yen n'o ye Lawu ye a ko a ye mama Famanta fɔ ko hali ni anniversaire in na a nana misi di ne Hayidara wa k'a ta Imamu Ali Fatimatu Zahra Al-Hassan wal Hussein a fɛn o fɛn ka anniversaire bɛ kɛ sirifila mama Famanta n'a ni ɲɔgɔmɛ ma taa ani misi bɛ taa a ye karamɔgɔ kanu fo ka se a dan na o de kama tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la kuma min n'a ye nin wajibi ye kuma fɔ an ye an ma yɔrɔ janya lajɛ k'a fɔ an degunnen don bi walahi an m'o lajɛ parce que mɔgɔ mɔgɔ y'i karamɔgɔ kanu ala kama a n'i yɛrɛ tɛ kalanden barika bannen ye i kan ka k'o tigi fɛ ala kama mama Famanta an kɛra fɛ ala kama an kɛra fɛ kira kama wa an kɛra fɛ sirifu kanu kama kɛrɛnkɛrɛn ma an kɛra fɛ sɛjidi sharif usman madani hayidara an kɛra fɛ a kama nin kɛnɛ ka sharif usman madani hayidara tɔgɔ la a ka denbaya bɛɛ tɔgɔ la sini na k'i fo k'i wale ɲuman dɔn ani k'i barikada k'a ɲini ala fɛ hali bi i bɛ min ɲini ala k'o nɔgɔya ani ye i bɛ sira min ɲɛ ala k'i kisi o ma ala k'o kɛ ali bɛtiw hɔrɔma kama ala k'o kɛ sirifi bɛɛ bonya kosɛbɛ o kɔfɛ an b'a ka denbaya bɛɛ fo u bɛɛ wale ɲuman dɔn k'a jɛɲɔgɔn bɛɛ fo ka zawiya mɔgɔw fo ala ma nin bɛɛ kɛra i ye fiyewu ko se b'i ye nin bɛɛ kɛra i fɛ mun kama i jogo o de kama an filɛ cɛba min ka kɛnɛ kan bi n'o ye Huseni ye a mɔkɛ ye kuma dɔ fɔ
n'i bɛ fɛ ka kuma ye tiɲɛ dɔ dɔrɔn i bɛ Mama Famanta de lajɛ. Alakira ko innakum lan tasabu an-nasa bi amwalikum walakin yasa'ukum minkum bastul wajhi wa husnul khulqi. N'Ala y'i sɔn nin fɛn fila la i bɛ diɲɛ bɛɛ mara. Alakira ko maa si tɛ yen k'i bɛ se ka bɛɛ sɔn nafolo la fɔ bɛɛ k'a fɔ ne wasara. Ayi hali se bɛ Ala min ye Ala yɛrɛ m'o k'an bɛɛ ye o. N'a bɛ gɛrɛ ya. Min b'e bolo i bɛ fɛ dɔ ka fara a kan ou bien i tɛ fɛ dɔ ka fara a kan. I bɛ fɛ caman ka fara a kan. O kɔrɔ ye min sɔrɔla hali bi an jigi b'a kan dɔ ka fara o kan. O ye Ala ka sɔnni ye. Kuma tɛ adamaden ma. Hali jamana président i tɛ se ka bɛɛ sɔn fɔ bɛɛ k'a fɔ ne wasara. O tɛ se ka kɛ o. Nka fɛn fila bɛ yen Alakira ko ni Ala y'o d'i ma i bɛ bɛɛ wasa. O fɛn fɔlɔ i cɛsiri n'i ni mɔgɔw ye ɲɔgɔn ye. Yɛlɛ mɔgɔw fɛ i nisɔndiya mɔgɔw kɔ. N'i ni mɔgɔw ye ɲɔgɔn ye a dɔn k'i ni adamadenw ye ɲɔgɔn kunbɛn. Kan'a kɛ komi e kelen de ye mɔgɔ ye tɔw ye fɛn wɛrɛ ye quoi. O y'a fɔlɔ ye. Nisɔndiya bɛɛ fɛ o ye kira jogo de ye. Kira mana mɔgɔw ye yɔrɔ o yɔrɔ a b'a ɲi bɔ ka yira mɔgɔw la. A bɛ yɛlɛ mɔgɔw fɛ. A nisɔn kun ka di kojugu. O de kama an ba Aisha b'a fɔ ko kana basaman dahaka. Ko n'i tun bɛ fɛ ka kira jogo dɔn dɔrɔn jogo ɲumanya kɔfɛ ko a nisɔn kun ka di wa a bɛ yɛlɛ bɛɛ fɛ. O de kama Ala ka maaba ninnu filɛ nin ye n'i y'u ye yɔrɔ o yɔrɔ u nisɔn ka di mɔgɔw kɔrɔ. Hali n'i ma se Seydi Sɛrifu Usumani Madani Hayidara hali n'i ma ye a ka ca la i y'a ka jaw ye télé la n'a ye mɔgɔ 1000 reçoit tile kɔnɔ 1001 na in a bɛ jigin o kɔnɔ ko ne de ko ka di Hayidara ka tɛmɛ bɛɛ kan mais k'a sɔrɔ a ye fɔlɔ min reçoit o dakan de kɛra ko jaa ne de ko ka di cɛ in ye ka tɛmɛ bɛɛ kan. A bɛ yɛlɛ bɛɛ fɛ a nisɔn ka di bɛɛ kɔrɔ. A b'a ɲi bɔ ka yira bɛɛ la ko n bɛ aw fɛ. Wa Mama Famanta Ala kɛmɛ k'a sɔn o la n'i y'a ye yɔrɔ o yɔrɔ a ka kuma de ka nɔgɔ kojugu. C'est à dire ne yɛrɛ ma deli ka Mama Famanta ye k'a bɛ gɛlɛman fɔ mɔgɔ ɲɛna. A ka kuma bɛɛ kuma nɔgɔ. Mama Famanta Ala y'i sɔn koyi. Walahi Ala y'i sɔn. Ale kɔni mana i ye dɔrɔn karisa kɛra fama ye dɛ mun bɛ yen i n'a fɔ mana dɛ o tuma i ɲinɛna an kɔ wa. A b'i jɛ don i yɛrɛ la quoi. Wa filanan ye min ye kira ko ni Ala y'i sɔn cogo ɲuman la n'Ala y'i sɔn cogo ɲuman la ko i bɛ se ka bɛɛ sɔn n'i ka cogo ɲuman ye fɔ bɛɛ ka wasa. Sigida mɔgɔw kumana sisan bɛɛ ko Mama Famanta ka ɲi bɛɛ ko fɔlisere don bɛɛ ko Ala dɔnna don bɛɛ ko a bɛ siran Ala ɲɛ bɛɛ ko a bɛ adamaden gasi sigi bɛɛ ko nin kɛra mɔgɔ kɛ k'a ti don maa gasi la. Cɛw y'o fɔ kɛnɛ kan sisan wa musow fana y'o fɔ. An bɛ dugawu k'a ye ka ɲini Ala fɛ hali bi sini kɛnɛya bɛ Ala bolo Ala k'o dali i ma. N'i y'an wele nin kɛnɛ in ka siɲɛ 100 n'a y'a sɔrɔ dugu la an pɛrɛnnen don k'a jaabi ko Mama Famanta sabu i kɛra anw kɛra mɔgɔ fɛ wa i ma k'a fɛ dama dala ten i y'a kanu yira diɲɛ bɛɛ la. An bɛ dugawu k'i ye an bɛ cɛba min ka kɛnɛ kan n'o ye Imamul Husayn alayhi salam. Husayn ale ye Alakira mɔden de ye. Alakira mɔden don. Mɔden min a ma kira janfa. A bangena ka bɛn nin sunkalo mɔngɔnɔ in tile 3 de ma. Tuma min n'a bangena ba nisɔndiyara a ye den ta a y'a di a fa ma n'o ye Seydina Ali ye. A ko ni tigi bi den in na Ala kɔfɛ e de ta dɔn n bɛ fɛ i k'a tɔgɔ da. Seydina Ali alayhi salam a ko ne ti kira kɔ nin den in tɔgɔ dali la n bɛ n balimakɛ kɔnɔ nin den in tɔgɔ dali la. Maa min n'o ye den ta k'a di Alakira ma Alakira yɛrɛ ko ne tɛ Ala kɔ nin den in tɔgɔ dali la n bɛ Ala ka yamaru kɔnɔ den in tɔgɔ dali la. O yɔrɔ bɛɛ Jibril Aminu nana fɔ Alakira ye sallallahu alayhi wa sallam
ako Muhammad ngan nabi nyuma nere ala ni ngam melekaw an gilala de to dalla kaba Allahu akbar ala naga melekaw okma mbi ya maru jibrila foi kon ala ba ya maru ko kan de to da ko Hussein ala kere de to da ko Hussein sallallahu alaihi wasallam na'am dengu ko kade ala kere no abata kayira jiye bela aba fo Husainun na'am minni wa ana min Husain na'am aba fo ni ndemi fleni na'am no Husaini ni borane ala kere la sallallahu alaihi wasallam ala ne ba fe na'am ala mogo bekanu ako ala na'am ni ndeng na'am mbana balmake fe no Hasani ala mbufe ni kira ka kuma de sallallahu alaihi wasallam shia kandare na'am abanga sunna kitabu de ala kira ko ni ndeng na'am ne ba fe ala mba nyini fe na'am ne ni ndeng ngano chugumi ala ire ka deng kanu ala na'am ma bekanu na'am ma mi ni deng kanu woni deng kanu sabari Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala mugo bekanu na'am ala mugo mi deng kanu sadiri Hassan ni Husaini na'am nu ko fora ibi fendo de mire ala kire denwo dezoro sallallahu alaihi wasallam kira bolo ya peshudu na'am foni den flying ba no e Fatima to Zahra na'am wala sisa na'am ashi koroba yala ni mode flying no e Fatima to Zahra adenge Husaini anika fara adenge Hassan ka akira na yu yetoro absinga dengo nyala fi bonu yeti na ide flying yetoro na'am absinga no sojati wani kama hali kira siltola na'am ukumi yela kira koka foka tu jigi ka bwa koka alakira ti wuli kijo sallallahu alaihi wa sallam akma aslamu kira mami nganuta na'am mami alakira juliyeta n'islame mi mu kanu ere ki kan ki yere juger e kan ka chodi sisa e kan ka chodi sisa hal ni alakira ma fo ko nga nunganu amana hadisala amana qur'anala ko nga nunganu na ya soro ani adama de nyumanye ko ma ke fitiri wole ko ngera alafe ko ngera nyuman donaye anga ngani de flakanu sabo onti Allah akbar don ni alakira te anti salatu don ni alakira te anti kolosi don ni alakira te onti misiri don anti almami don anti sheku ya don ni alakira te ni mbesame yoro alakira bay sallallahu alaihi wa sallam okma nafara ko mami mora ola ko yo juli hal ni kirama mo fo ango kanu qur'an ma fo ango kanu adamatiya sebe nyumando horonya oba wajibi angani nde flakanu sabu kadaka ubora chemina anyiru de ko o chenya nafa katime nyebeka kwa kan nafai anzoro katime nyebeka kwa kan bonye anzoro katime nyebeka aka kortai anzoro katime nyebeka sheko yati wali yati kutubu yati kolosi tigi yati almami yati mitrite nenu mokete sallallahu alaihi wasallam okma am nanga ken nouve sabu kadaka moke kera anga hera sababu jangoy bi bo bela qur'ana yere wukufu na'am qur'ana ko tugodi wala qul la as'alukum alayhi ajran illa al-mawaddata fil qurba na'am mamadu sallallahu alayhi wasallam afu yekiti sarafo nyini ka kira yalla parce que sahabo de al-kira nyini na'am ko yi hera mi se amo andok yi mani na'am islamiyai ambunye na'am andokumi glomi islamiyai ambola andokumi poliso islamiyai ambola andokumi deni babe furu ka usigi anga furula islamiyai ambola andokumi jifasugo dum islamiyai ambola andokumi lesugo do islamiyai ambo bela kange ma bawye ka anzania ka antogo dambe ko alakira ka sabaw okuma yeni mbonya mize amaw yalma ibife anga munge ka sara
ibi fa nga mun ke kasa ala ko kirama eti ninjabi to ne rama kul mamad afuye ko ne ala ko la as'alukum alayhi ajran illa al mawaddata fil qurba ko e mamad ki sara fo nyino fe ka kira yala ko fona kira uki bona ukano fona kira uki so kanu fona kira uki masru nyamugo kanu aslamu ni de banga qur'ane ko sangare ma ye ñoo va fen jamana o te qur'ane ko no ibolo mine ate qur'ane la ibolo jigi ate qur'ane la kulisi pa ate qur'ane la ajigi ate qur'ane la bomoji di ate qur'ane la bomoji bla ate qur'ane la ni be hadisa ko kuma wi me qur'ane yere de ko ay muhammad somo kanu inma yuridu allah li yuzhiba ankum rijsa ahli albayt wa yutahhirakum tatheera ne ala yere de yakanu ka batara ko ni nogo ko ka beta ka bo aw kira somo ka aw kanu ka aw ko ka aw je ni qur'ane ayadi kutuba bi kala ni ngaya wa bal nga fora mali yere kono ya ko ala kira somo ma batke ya allah akbar o fora yo كتبوا يرى لك وفويا إن أعطيناك الكوثر فصل لربك وانهر إن شانئك هو الأبتر علىكم محمد نيبونا تشاما ديما مينغو كو إيه كوتكلا أو دي كوتكلا إيه جو دي كوتكلين نبونا تشاما ني على يا دي إما محمد سيني كنا بوني إسلامي باتو كنا إسلامي على سبحان الله يفوت تشاما نجي بونا تشاما نيا ديما نكرا كوكماي نغدو كوكو على كوكو كرا koma tige do ko kwa koma se farafina ya nimba foraya aslamew ay tonga kira somo kan wala kama ni iya me koni kene bi nyero ni sebi i chesri ikata kene ka dalu di bloki amada febe tara kira somo no febe ay ni ngale ke Husaini fokararo me fokar bala ira ki jamana ka mais ate ko mi matne ko mandayo ate ko mi baga ko mandayo yengana ma yere ya yi atura yo bafa amato yo bafa okma kitabu ya sebe chukumi kwa sirana de joli kanana bo alaka dugukolo sanma kanu magay akana bo madina alakira kaburu kerefe okma binyoro ganya yina mita alaka dina deme hali ni joli bi bo ka boro ra mite kira ka dugi semi hijra la chukudi mais au bekofe utara do kira dewni jiche klesa ba nyina ma uti ji soroka klesa hala iswar la kalmanti aslama minu ngeni ngew bisilu bishu ore kamali karango ko silte islamé o manga ma toro koy islamé koni che yer la islamé bisili ni masili ini rote ala kula da nga ki jigi da ka ko seli doron de biseka ekishi kiyama mami bo miri mali re kono ya be ka nga sege sege na soro yi hakli ka kene minu ngeli nga kira mo deuna abe minu mo ne islamay klesaba senti ji soro ka adew nyebe jila uba fo an fa jifle ko kono ta soli kana dama ngami fa fo ndew se fo iti aw fay ka di ci soro ka di aw nanyebe aw la mino gola amani ne ko nga se fo iti ne ka di ci soro ka di aw aslamu ni ndo yekran de bef uya mode befka fone ala yere minum brokoto uzeni yere uye kalaw ni muruke ka soko dakke men ani bisheki ko ka binga kwa ka subala basro ala kire ka bloki bali ba kana sallallahu alaihi wasallam kana kungolo tike Allahu akbar tike jogola ali mo tika saka digi fagata
amuso na balmamuso ka tasma bloka tilisula ka kira modew mine ku jonya mine ku siri nege joloko ni jurula ka yala nuri afara ondo de ma ko jomine do datele de yake jomine do non da ko jomine do jon mo mine na addo minu bi horo ke horo e ala kira julu sallallahu alaihi wasallam naam ka be muharram kalo kile tam foka kiyama si islamiyati nyinani do foka allah rasi kira minu kalfa naam ni ne kira ulula allahu akbar ayu kalfa tugodi ako uzakkirukum allah fi ahli baiti uzakkirukum allah fi ahli baiti uzakkirukum allah fi ahli baiti silama mba waju ka hakli jigi aya jandone mo wara sumo mba waju ka hakli jigi aya jandone mo wara sumo mba waju ka hakli jigi aya jandone mo wara sumo shiya saba kadanyonga kire nune kalfa anata ko anga nyuma yakuye alakama anga nyuma yakuye ko sabu u moke anu fa ko de yanga kire ni kira ka kuma de sallallahu alaihi wasallam Nabi Musa anaka kireya ani kadru ma nyuma ba daw ko nabi nyuma do daw ko ma nyuma do mana ka fonfa anga qur'ana ko nyaka kisa lakali kadru ani Musa ka tama ko o kisa ko ndala ka jane mo ko tola ne mo ko biyoro na minota ko usira dugu dola o yidumini nyini dubla mo ko anti dumini dama ngayenu ka boy ala ko aka kira Musa ma kira doron tere ulul azmi ke duru minu be ku ka boni kira to yo ulu bala Musa bala akoy yana ka boni dugina yatime defla ka ko binedo ayajo ay bogo non nga kira ay bogo non de ka bogo non akajo kira sallallahu alaihi wasallam mami ni so nu ye ko jona bana Musa yi ngali ke kwante mena ko chama bini la mojo naam me muna kwa ngani ko jo Qur'ana ya kisa la kale ko kena abuhuma salihah naam ko minya tungwa ka yetime def la ka ko injo ko so injo naam ko dore tele ku fa kun kai abin nyuma yake nyebe naam metafsiri tiku ko famindo famiyu wolo tele ko o ufa o tafa fu moke wolo blana o de kunganya bisira ala nyaay nyuma yake nyebe o de kama ala ko kira Musa ma ani ma nyumo bakaduru ko ayuka ko gojo ay ku ka barake de ko ko gojo sabu kan na fulu bi ni ko ko mbina sa mo bina yo bina takasro makroba ya Allahu akbar fu moke wolo blana Allahu akbar sangare me jende kanyika tema ma kira jamanga to joni na yatime dela katime on kiraka aslameu naam dacha ma islamé na beni la kalimanga amit go ka nyire alaka hakli nyumandama on ni yoro mi nyala ala kyangi ka kirakanu ka kasumgo kanu wa ala aw mi sheria jo ka fo ala ko ambu fe o kama ngene zigile fle zurayri temna ala ka jo zigile fle ku bi ka kira mode fe Hussein ala amba nyini fe iko ka sharia do aw nyikiyama kenaka amin ala ka sharia do aw nyikiyama kenaka amin jin mi ba fo Hussein jin de ka buy ba fo Hussein فلا تعدل بأهل البيت خلقا فأهل البيت هم أهل السيادة محبتكم صراط مستقيم وبغضهم من الإنسان خسر حقيقي ko bebunye ganna fura yekuni kira songo e kanoni masuma jago mi ma ala jaba ma kira jaba kanoni ma kekele ako
kira somogo kanu ni adama defe o de strategie clé wa ku konya ku juguya dala ko de balawni masiba be adama de la diya kona ni kiyama wallahi ini seli mana ta kiyama ini shu mana ta kiyama ini hiji mana ta kiyama gani kira kanu ni kira somogo kanu mayeka e baraji mina kono ala jene do ko kira jena ko ويكرك حديثا يقول لو أن رجلا عبد الله 1000 عام ثم ذبح كما يذبح الكبش ثم أتى الله ببغضنا أهل البيت لرد الله عليه أمره الكرك نماي ألبتو سامبكلي iyo keka seli sambakele iyo keka shu sambakele iyo keka hiji sambakele kofe ibi sadomi iklala ka ke seydu shuye uyifa ala ka dina defensi talla ki joli bo fi sabilillah ala nyeda koso ko dala kiyama jodo niye ponye bay gani ponye mbe kofe ko ni na kiyama keneka nini mbaraji sambakele bato seydu shuya baraji ko ka soro ite kira sumogo fe la hara jodo ko ala ba bato pesegi maka kala ki tache janaba ko Allahu akbar ore kama mama fumanda eni ka mogo kanga fu kameja tigufu ko ke ka kuma kuje afo sirfla tv anga fuli buyi o ko fe sirfla duba duma bi keneka min nana abarala no yanga dokteri ka foka wala nyumando segi o ko fe flake noroma chefori bamuru tigi sirifu ka barka de Sherif Usman Madan Haidara ka Muhammad so wallahi ala ya doko Haidara klebi bebima ode kama iso fana blakana ni chemba sila bisa mi dugo kay ni kenaka ka nyina ala fe so ala ka nitana amin ya rabbi aba yara fe chugo mi ala ka keti amin o tɛmɛlen kɔfɛ an karamɔgɔ Sheikh Adam Tarawele ale bɛ bɔ ka bonyamasegi foliw kɛ kɛnɛ kun bɛ sɔrɔ ka cɛ ni an ka cɛkɔrɔba ɲuman Alassane Sène ka seereyakanw ni a ka duwawu donw ye an ye min sɔrɔ o la ne n'aw ka jɛ k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ an fa nana sɔrɔ kɛnɛ ka yan ne ye nin lajɛ si hakɛ min b'a la ni ɲanguma in na ka bɔ a ka so ka nɛnɛ cɛ fara ka na sigi kɛnɛ ka yan yɛrɛ ni ne an k'an ka sɔmi k'a fɔ ko fɛn dɔ bɛ yan wallahi an k'an ka sɔmi o la min bɛ nin kɛ san 100 la bɛɛ bɛ taa jɛ dɛ ba Alassane Sène Alassane Sène maa dogolen tɛ nin jamana in kɔnɔ yan ka bɔ Ɲɔrɔ ka na sigi Bamakɔ yan ani Sheikh Mama Famanta de bɛnna sigiyɔrɔ kelen ma a ko kabi ale ye wurudi minɛ a ye wurudi minɛ a ka jan dɛ kaba ye wurudi minɛ ka taama karamɔgɔ dɔ nɔfɛ walima zawuya dɔ nɔfɛ a ko man ca ale ta yɔrɔw la dɛ nka ko ale nalen nin sigida in na yan a kɛlen ka Sheikh Mama ye a y'a tɔgɔ mɛn fɔlɔ de k'a ɲini k'a ye a y'a ye don min a ko ale yɛrɛ hakili de y'a fɔ a ye ko karisa nin y'i na yɔrɔ ye i bɛ ka min ɲini nin don nin ye cɛkɔrɔba yɛrɛ kumakan de ye ale de sigilen filɛ nin de ye Sheikh Ahmad Hamahulahu ye a ɲɛ la ɲɛ ni ɲɛ Sheikh Ahmad Hamahulahu a ye Sheikh na ye a ɲɛ la a kɛra maa ɲumanw fɛ fo bi ala ka n'a sara hɛrɛ la an b'a dɔn hali ale yɛrɛ kama ala bɛ sɔn an bɛ min fɔ ye ala bɛ sɔn ka bɛɛ fo ka bɛɛ barikada vraiment an sewara an ka seyida bɛ yan n'o ye seyida Umu Kulsum Jaabi aja an ka foli b'a ye an ka barikada b'a ye an ka nin kɛnɛ ninnu u b'an dɛmɛ kosɛbɛ ale ka fɛn bɛɛ ye ala ko de ye groupement jeunesse la a bɛ ko o ko la a ka hakili ɲumanw bɛ an fɛ a bɛ ye a fɛn bɛɛ la ko a jaabi ka an ka sama k'i fa fo fo ya fo sa Sheikh Adam Jaabi yama tansar dini kɔnɔ cɛba minnu bɛ yen ni jigi bɛ da o kan ale b'o cɛbaw la a kɛra yelen ye a ye karamɔgɔ dɛmɛ 100% i Jaabi ala k'a n'aw sara hɛrɛ la n bɛ n'a doomi dooyen naanayan dɔrɔn dooyen ta suufɛ o de ya nin kɛnɛ yira ɲe a ko i naanaya i ma wirdu yɔrɔ sɔrɔ wirdu yɔrɔ fili don o don mena an bɛ wirdu kɛ yan a kɔfɛ billahi wallahi a bamuso sayara a taara duwawu kɛ o suufɛ mɔgɔ ye minɛ yan kirisa n'a ye fɔ yɔrɔ la a ko aw bɛ wirdu yan kɛnɛ tɛ yan a ko i b'a kɛ ala ko ni
ni mawana iba faye yendi kala saba abe amisi dabe jo adubi jo muso kelen babo o muso abe mobilisa aba dama o de sede na yo ye so modoro aba do e min fo ala ye o ye tinyai mamuna lan tara ka fay be nya fay billahi li ñaaye uko yanni kalo saba bonin beta sanfe fen beta sanfe docteur ntese ka fosa salli ala muhammad mo nyuma no fetu la ibsa mune fola mo nyuma ngo nafaj mene bala mu ka tugu mo nyuma ngo nafaj mene bala mo juko ni fɛnɛ de bɛ dan sigi bi wajulu kɛnɛ kan baara daminɛw la an y'aw ladɔnniya k'a fɔ an bɛ yirimajɔ kadɔ bugun na Sheikh Mama Famanta ka zawiya da la ka sanga ni Sheikh Mama Famanta ka fara a ka zawiya jama bɛɛ lajɛlen kan u ye kɛnɛba min ɲɛnɛmaya ka kɛ nisɔndiyali kɛnɛw ye kira mɔden sanu Imam Hussein ka bangeli nisɔndiyaw yirali kama ka bɛn janvier kalo ma san 2026 ka Ala subhanahu wa ta'ala deli duwaw sanuma minnu kɛra kɛnɛ in kan Ala k'u minɛ bilasiralikan ni ladilikan minnu kɛra Ala ka kulo kɛ kulo kunnandi ye u lamɛnni ka baara kɛ ni u ye aw kan bɛ sigida nataw la